ko anga forces armées malienne abanga fama ko fo Bouakari away kadu ye wuli ka joni chesru ke ni wati la banu ngonna ni bamanci wala tigila ma do be Bouakari uludi karla nywana karla nywana yoro mi abinyono mara ko fo akera away kado trata do ka duguje arabaduna lo kle muga ani kele no février kalo san 2024 na funi di sirafe bamanci wala tigila ma nu Bouakari kado ka fo ungembe ku yere sigi ukumbe moto di bala moto minu se bakoro sozo ne du moto tebene ngo ka boyi daga bana mobilo kumbubulo ambe minu wile ko pikopu Bouakari mara fen kumbu fana kono ukun se bakoro sozo mbe Bouakari away kado yu kunda yoro minga o de be fama mo ka daga yoro dobe nu ba wile ko fama checkpoint fama ka checkpoint Bouakari away kado pekakati o favela la mais Bouakari min be ne kamana gwa min be ne yɛrɛ kamana gwa ni Mamadou kamana gwa c'est-à-dire ninnu bɛ se ka yala moto bala ani mobili ninnu na cogo di a mobiliw kun bɛ min u bɔra n'u ye min ka attaque kɛ yɔrɔ sɔrɔ a moto baw kun b'u bolo min u bɔra n'u ye yɔrɔ jumɛn ka se ka attaque kɛ quoi o de bɛ ne kamana gwa quoi ni ma ɲi b'a dɔn jamana in ka bon de bonya dan ye awɔ mais est-ce que yanni u ka bɔ u bɔyɔrɔ ka se o n'i ye maa min ye min bɛ mobiliw kɔnɔ minnu siga kɛ bɛ mobili minnu na nin fɛ est-ce que e yɛrɛ t'a dɔn ko sumaworo don wa o de bɛ ne tike kuma dɔn ne b'i yɛrɛ ɲininka yama ko in fɔ man di de koyi n'o tɛ n bɛna mun f'i ɲɛna Bamanju mana nɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la siga t'a la a y'a duguladenw a y'u sɛgɛsɛgɛ non parce que o de problème ye quoi ne fɛ k'o de dɔ minɛ parce que ou bien l'accessibilité o ye jumɛn ye c'est-à-dire avoir accès aux famas n bɛ se ka famaw sɔrɔ cogo di ka kunnafoni d'u ma teliya la pour que u ka se k'a dɔn nin tiɲɛni bɛna kɛ nin bɛna kɛ n bɛ se k'u kunnafoni cogo di teliya la o sira teliman caman bɛ yen o caman de bɛ yen o bɛ sɔrɔ teliya la wa gawo de fana ɲininkali bɛ yen nin parce que hali kɔsɔ in na ɲɔnɔ mara la dɔ ye messages ci ma pour que a bɛ se ka taa yɔrɔ min na bon ne kɔni bɛ se ka kunnafoni di minnu ma ne y'a d'u ma k'a ɲɛfɔ ye nin ko in de bɛ ɲɔnɔ mara la bon cɛwale tigilama u bɛ nin position na u bɛ nin position dɔ ko k'u ye bon i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ mais maintenant nin min bɛ kɛ fo ka taa attaque kɛ ka maa bɔnɛ a nin na nin cogo in na bon ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka o la quoi i kelen tɛ o maa caman b'i yɛrɛ ɲininka la waati parce que mobili tɛ bɔ sanfɛ ka cun abada u bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ ka na fo ka na attaque kɛ wa o bɛ tɛmɛ dugu caman de la u bɛ dugu caman de boli ka na attaque kɛ bon est ce que nin ko in a bɛ ɲɛ sɔrɔ ayiwa ayi a bɛ ɲɛ sɔrɔ Bouakari baasi tɛ limanaw ka faamuyali kɛ u ka hakɛ to sabu nin yɔrɔ in a kun ye kamana guwa Laya Jara a ko nin maa kofɔlen minnu filɛ nin ye Bouakari u kɔni surula nin dugu in kan n'a bɛ ɲɔnɔ kofɔ Bouakari maa minnu don forokɛ de b'u la waati min na u donna dugu la u bɛ kule cogo min u bɛ kule ten u bɛ Alahu akubari awɔ i k'a dɔn u b'o de fɔ Bouakari min ye poste ye u kɔni y'o filenkolonci k'o da kolonci min ye awɔ i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka minɛnw caman bɛ yen Bouakari u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini Bouakari min ye awɔ i k'a dɔn Bamanjugwaleya tigilamaa minnu filɛ ka nin waleya jugu in kɛ Bouakari n'u kun b'a dɔn u t'a bɔnɛ o de siratigɛ la Bouakari a yera k'a fɔ u ka awɔ i k'a dɔn tiɲɛni senfɛ baarakɛda dɔ bɛ yen n'an b'o wele ko institut d'économie rurale IER Bouakari awɔ i k'a dɔn o mobili dɔw kun jɔ n b'a kɔnɔ mobili tan bɔɲɔgɔn Bouakari u ye tasuma don a mobili bɛɛ lajɛlen na a mobili tan min bɛ yen n'u ye tasuma don a la wali mobiliw b'a la kɛnyɛrɛye tigilama dɔw ka mobiliw b'a la o n'a ɲɔgɔnna caman Bouakari fasilikɛbaa y'a jira k'a fɔ kunun awɔ i k'a dɔn journée kɔnɔna na i bɛ wulikajɔ ni cɛsiri n'i y'o kɛ n'i ye kokow ta k'u lajɛ i bɛ awɔ i k'a dɔn mugucinɔ i b'a ye awɔ i k'a dɔn nin koko ninnu na a ko kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwan ɲɔnɔ dugu dɔ dugu min awɔ i k'a dɔn a bɛ waati dama dama bɔ Bamanjugwaleya tigilamɔgɔw kɔni bɛ papali ta ka maaw sɛgɛrɛ nin dugu min filɛ nin Bouakari awɔ i k'a dɔn hali maa dɔ tun bɛ yen n'o ye Sunkalo Kɔnɛ ye ale na kɛ kiiri tigilama dɔ ye u y'a jaso Bouakari awɔ i k'a dɔn a yɛrɛ laban ani tora awɔ i k'a dɔn o ko dafɛ Bouakari min ye awɔ i k'a dɔn dugu minnu filɛ nin n'o ye ɲɔnɔ ye a n'a lamini Bouakari waati bɛɛ lajɛlen awɔ i k'a dɔn u kɔni wulikajɔ ni cɛsiriw de bɛ kɛ k'awɔ i k'a dɔn ɲɛsin nin dugu ninnu ma k'u bagabaga anw ka faama minnu filɛ hali n'u bɛ sira ninnu kan waati dɔw la an bɛ se ka di n'o ye janjugu ye Bouakari k'a dɔn o bɛ da u ɲɛ waati dɔw la a ko kalo tɛmɛnen wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra nin yɔrɔ kɔfɔlɔ in na ka sasali kɛ awɔ i k'a dɔn ka furani kɛ furanko ɲuman na nɛgɛjigi n'u u ɲaga fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini a k'o kɛra sababu ye an ye awɔ i k'a dɔn terroriste ninnu caman baden an y'u bɔnɛ u ni na a ko nin kɛra sababu ye min ye awɔ i k'a dɔn population awɔ i k'a dɔn olu yɛrɛ k'a dɔn ko bɛ sen na nka yan'u cɛ population kun jagoyara ka bɛnkan sɛbɛn de signé u ni Bamanjugwaleya tigilama ninnu cɛ walasa u bɛ se ka lafiya cogo min Bouakari attaque min kɔni kɛra awɔ i k'a dɔn kunun a sini k'a dugu jɛ kunun na Bouakari kunnafoni di sira caman y'a jira k'a fɔ Bamanjugwaleya tigilama minnu
n'u y'a kɔrɔbɔ wakari fo ka diɲɛ wuli u tɛ segin a kan bilen sabu n'i y'a min i bɛ segin a kan i balolen de don wakari awa i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen kɛra sɛfini u ka maramafɛnw caman bɛ yen k'olu jaso o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awa i k'a dɔn banabaatɔw olu bɛɛ lajɛlen kɛ sɛfini wa maa minnu bɛ yen ni tɛgɛ dara olu fana kan wakari alihamudulilayi caman o bɛ fɔ sabu kunnafoni caman o na sɔrɔ o fan fɛ a ko kunu awa i k'a dɔn hali kunu an kɔrɔ min ye an ka faamaw ye n'o ye cɛdenw ye wakari awa i k'a dɔn u yera yɔrɔ kofɔlen ninnu na minnu salon ni awa i k'a dɔn wulikajɔ dɔw bɛ ka kɛ ka furani ni sasali ni saloni wakari k'o dabɔ o kumana an bɛ don min na i ko bi wakari siga foyi t'a la Bamacogola tigilamaw maa t'a fɔ u t'u ka bingani waleya kɛ maa t'a fɔ u t'u ka tɔɔrɔw kɛ nka n'i y'a kɛ awa i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ segin lafiya kɔnɔ ka t'i lafiya ka taa kɛ sogodimi ye wakari o banna pewu o kumana n'i bɛ taa ataki kɛ dɔrɔn i b'i ka kasɛngɛ san ka bila i jufa kɔnɔ wakari e b'a kɛ i bɛ kɛ n'a ka di i b'a don yɛrɛ ka taa e b'a kɛ ka taa yɔrɔ min wakari o b'a sɔrɔ i kɛra sɛfini ye fasiri filɛ la y'a jira awa i k'a dɔn a ka fasiri don sɛbɛnden min bɛ n'an k'a ma ko Suwade Bamakɔ u ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye dugutigi ta ye dugu ye gan tɛ si ɲina ɲɛma o sagona b'a yɛrɛ la indépendant sɛbɛnnikɛ b'a tɔgɔ de Masire Diop Masire a ko nin waati na région de Menaka i bɛna ye k'a fɔ ko min ye lakanabaliya ko a dugu jɛlen bɛ région de Menaka o mara o kɔnɔ ɲɛma nin waati laban in na min ye civil maa 7 ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ ko min ye jɛkulu min bɛ n'o bɛ terroriste jɛkulu belebele o kofɔ État islamique au Grand Sahara ɲɛma u taara min ye population civile maa 7 ɲɔgɔn na k'o t'olu ni kɛnɛ k'o karaba Menaka ale fanfila la sɛbɛnnikɛla ko ni baara in kɔni ko a kɛra tɛnɛndon su n'o bɛnna février kalo tile 19 ma k'a dugu jɛ tile 20 na a baara in ko a kɛra dugu la dugu min n'an k'a ma un lama wanda ɲɛma ale yɔrɔ ye ani Menaka kɔni ko ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'an b'a fɔ ma État islamique du Grand Sahara Bamaci jɛkulu in tɛ wa terroriste jɛkuluba in don ɲɛma ko le taara bingali ta ni ka maaninfinw k'u sɛgɛrɛ koyi maa 7 ɲɔgɔn na u y'olu ni kɛnɛ k'o karaba wa ɲɛma yan'u ka taa u ye tiɲɛni caman ne kɛ dugu la ka sɔrɔ ka duuru kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ don fiɲɛ na sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Masire Diop ko fɔ a ko n'i taara région de Menaka o mara o kɔnɔna la bi ɲɛma nin waati na ko lakanabaliya a dugu a bɛ ka diya ye dɔɔni a ka diya fo ka taa fara mun ye dabalo ko yɛrɛ ko o gɛlɛya belebele ɲɛma nin waati na ko a bɛ région de Menaka o mara o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ ko groupe terroriste mun n'o bɛ yen n'an k'a ma État islamique au Grand Sahara damusan kuma la n'u k'a ma ko EGS ɲɛma ale de kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka région de Menaka maaw kɔni k'u sɛgɛrɛ k'u ye kibaruyaw sɔrɔ ko min ye février kalo tile 19 su ɲɛma k'a dugu jɛ février kalo tile 20 ana san 2000 ani san 24 i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na mun ye civil maa 7 ɲɔgɔn na ɲɛma ko mun ye Bamacu kɔni k'u taara olu ni kɛnɛ k'o karaba dugu la dugu min n'an k'a ma ko Nlamawana ɲɛma ni ye Nlamawana jateminɛ k'a lajɛ ale yɛrɛ ni Menaka cɛ ko a bɛ t'i jɔ kilomètre 200 ɲɔgɔn la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye jatigɛ wale kɛbaaw ye n'o bɛ bandi ninnu kofɔ terroriste ɲɛma u ye nin maa ninnu kɔni ka marifa de jɔ u la koyi wa kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'o susu k'o ban sɛbɛnnikɛla ko a ko o bannen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye yanni terroriste ninnu u ka duuru don fiɲɛ na ɲɛma i b'a ye k'a fɔ k'u ye tiɲɛni wɛrɛ k'o kɛ koyi u nana fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye mobili 3 ɲɔgɔn na u y'o jeni wa ɲɛma u taara ni mun ye bagan caman de ye u fɛ sɛbɛnnikɛla ko u baara u ye nin fagali in yɛrɛ kɛ yɔrɔ mun na kɔlɔnba mun ni a bɛ région de Menaka o mara fanfɛla n'an k'a ma bi Tinakimadi kɔlɔnba ani Tinedi kɔlɔnba ɲɛma k'i b'a ye k'a fɔ k'u ye nin baara in k'a kɛwale k'a ko o yɔrɔ la a nana kɛ sababu ye mun ye Menakakaw sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don u sɛbɛkɔrɔ sirannen don o sababu kɛ n'a fɔra ko min ye dabalo fɛn ko o sɔrɔli kɛlen bɛ gɛlɛya ye ko lakanabaliya fɛnɛ k'o kana sisi ta fɛn ye fɛn mun ye n'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Masire Diop a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ déplacé minnu u bɛ Menaka kɔnɔna la bi Menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna la ɲɛma ko hali olu ka dabalo fɛn sɔrɔ ko a kɛlen bɛ gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye armée kɔni ale kɛlen bɛ ka wulikajɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na mun ye susuliw ko bɛ kɛ koyi frappe aérienne kɛlɛkɛ sanfɛminɛnw k'olu bɛ susuli kɛ saga ni waati bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin jatigɛ wale kɛbaaw ninnu ma terroriste ninnu ma koyi o n'a ta bɛɛ ɲɛma ko terroriste ninnu dɔw kɔni bɛ u bɛ to k'u kunbɔ ka gɛlɛya ta ni ka maaninfinw k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Menaka yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma MSA ani ka taa fara mun ye gaca kan olu de ka wulikajɔ fanga k'o ka bon kosɛbɛ Menaka o mara o kɔnɔna la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na olu kɔni bɛ wulikajɔ k'o kɛ walasa ka sira kɔni k'a da terroriste ninnu ɲɛ o n'a
ta bɛɛ ɲɛma yɔrɔ in ka bon o de bonyaden da ye o sabu kɛ ko min ye Menaka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma kilomɛtiri kare 82 ɲɔgɔnna ɲɛma o b'a yira k'a fɔ ko a foro in foro belebele ko o kɔni don sɛbɛnnikɛla ko ni lakanabaliya n'o o bɔra nin waati in na mun ye Menaka i b'a ye k'a fɔ ko volet min n'o o bɛ gɛlɛya o bɛ dabalo ko o kofɔ o sabu kɛ mun ye Menaka an bɛ waati min na comme sisan ɲɛma déplacement o kɛlen bɛ gɛlɛya ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la o kɛlen bɛ gɛlɛya belebele ye sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni bɛ taabolo min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Menakakaw kɛlen bɛ ka kulekan k'o sɛbɛkɔrɔ bɔ mun ye jamana marabagaw n'o bɛ autorité malienne ko fɔ ani ka taa fara mun ye diɲɛ jɛkulu minnu bɛ n'olu bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ta ka buna adamadenw k'u sɛgɛrɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali k'o sigi sen ka teliya la walasa mun ye Menakakaw lafiya badabada u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ mun ye terroriste ninnu ka bingali ma terroriste ninnu kɔni u ye nin kojugu in kɔni kɛ ka duuru k'o don fiɲɛ la ɲɛma ko u ma ye fɔlɔ nafolo filɛ nin an y'a